Actuel Média filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka émission Doni kenè ma kɔnɔ bi ni Ala sɔnna an bɛ mori dɔ fɛ ni o tɛ mɔgɔ dogolen Actuel Média yɛrɛ sanfɛ parce que n t'a siɲɛ fɔlɔ ka kuma Amadou Dao n'a sigilen bɛ Kabalabugu foyer la yanni an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ a ɲani an ka foli k'a la an bɛ foli kɛ an filɛbaga n'an kanubagaw la anniversaire la a ye bonya min kɛ Actuel Média ye a n'a filɛbagaw ye donc mɔgɔ minnu ye fɛnw ta n'u nisɔndiyara ko ka foli kɛ n'Ala sɔnna émission kɔnɔ an b'o foli k'a la donc nin y'o Amadou Dao kelen nin an bɛ segin ka na bi ka na ka ɲininkali dɔw tɛnku a la ɲininkali bɛna sinsin yiri ani laturu kan donc aw dansɔgɔni ko moi ina fɛ aw ka émission in partager donso minnu bɛ ka suit foli bɛ di mori bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ delila ka passer Actuel Média plateau kan ani a b'an kun na se mɔgɔ mɔgɔ ma u bɛɛ ka bonya bɛ kɛnɛ la bi an bɛ Amadou Dao de fɛ u balimakɛ n'u jɛɲɔgɔn kɛ karamɔgɔ Dao an cɛ ama anche basi foite alhamdulillah nala sana maiga ama fauzu billahi sami wal alim min sharri shaitan rajim ma ala foka ala tan kala barkada maiga foliga yin ko fa ala tan ni ala barkada ko fa ame maiga yara foko sobe inuko ame folila se kerengera na Actuel Média kanubana lajali kala jamakulu bela jelema ani kerengera na Actuel Média barakala bela jelanga foli ba bela jele o ko fa maiga ame kanuba ni lajali kala fo ani lamen kala ambu bela jele fo ka klara ni ala fa ansigira herala la kan wuli herala kerengera na memori chemana musuma bela jele fo kerengera na ka karamo ni afo donzo na bla suma nga foli bu bela jele kala ga baran ke ko ni ala ka no ganu bela jele mo mo be doni bonango kono yeche ye muso ya nyanga foli bi bela jele ala ka meso wama amba maiga komi tasuma b'an kɔ dɔɔni ka sababu kɛ jama sigi da la an bɛ ɲininkali fɔlɔ tɛnku la joona joona karamɔgɔ Dao yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min ani i sigilen min bi i sigilen mun kunna yan Kabalabugu la alhamdulillah maiga ndiga ni ɲininkali ka dan kosɛbɛ sabula bamanan ɲuman ni ɲininkara fɛn na fɛn mun ni b'a dɔn a ka di kosɛbɛ i bɛ ala fo la karamɔgɔ Dao yɛrɛ ye jɔn ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadou Dao ye ka bɔ Sebenikɔrɔ Kabalabugu ka kɔn ya ne ye mianga ye an ye mianga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ fo Kucala kɔfɛ ko mianga ni ko mianga an ye mianga numu fɛnɛ ni ko numu kɛ an b'i laminɛ ni ko mianga kɛ an b'i laminɛ an ye mianga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ ye dɔni ta faso kɔnɔ sabula ne y'a tɔmɔ mɔkɛ de nɔfɛ an bɛ ala fo k'ala barikada maiga an ka dɔni tɛ bulonda la dɔni tɔmɔnen dɛ an bɛ ala fo an wolola k'a to faso kɔnɔ wa ne ala sɔnna an mɔna cɛ la wa fo kana se bi la fo kana kɛ an yɛrɛ sigira wolo kan ka se bi ma a fɔlɔ jumɛn maiga alhamdulillah ne yɛrɛ mɔkɛ tɛ mɔgɔ dogolen ye ni ko Ibrahim Dao ka daminɛ Kucala ka taa bila fo Burkina mɔgɔ dogolen tɛ ayi mɔgɔ dogolen tɛ ye lamini na fiyewu maiga bamanan b'o de fɔ adamaden ye mun ye o de donc kuma la sorana dɔrɔn ne ye mianga de ye wa ne ye Amadou Dao ye ka bɔ Kucala mara la an ni Yoroso cɛ tɛ tɛmɛ kulo 10 ni dɔɔni kan ani kuri cɛ fɛnɛ a bɛ o cogoya kelen na donc kuma la sorana an tɛ mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan fayanfan an y'a sɔrɔ wa bayanfan fana an wolola k'an ba yɛrɛ woloba yɛrɛ to dɔɔni na kelen jamana tɛ bi a ka kelen tɛ yɔrɔ min na bi dɔɔni sira fɛ an wolola k'ale yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc alhamdulillah an tɛ maa dogolen c'est à dire bayanfan fayanfan ye dɔni ta tiɲɛ ye quoi donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mais bɛɛ fɛnɛ ni sɔn fɛn don ala bolo ne ba tɔgɔ ye Nasira Sinayogo mɔgɔ dogolen tɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ mɔgɔ dogolen tɛ donc kuma la sorana ne yɛrɛ fa tɔgɔ ye Musa Dao ye o fana dogolen tɛ mais adamaden bɛɛ ni sɔn fɛn don ala bolo donc kuma la sorana ne yɛrɛ ni waati la ala ye n sigiyɔrɔ bɛɛ Sebenikɔrɔ Kabalabugu ma wa n sigilen bɛ fɛn min fɛnɛ kunna alhamdulillah dɔɔni don ala ye dɔɔni mun kalifa na ni y'a mɛn dɔɔni yɛrɛ kɔrɔ tɔgɔ fitini mun ni ala y'a kalifa i la bamananw b'o de fɔ dɔɔnikɛla fɛn dama dama bɛ yen o man kan tɛ ka ye dɔɔnikɛla la a fɔlɔ ye waso yɛrɛ yira ani yada o man di ala ye mais n'ala fitini mun kalifa la i bɛrɛ bɛ i ka di balima ni sinjiw ma a ka jɛ la o de y'an sigi kun ye bi wa k'a yira fana k'a fɔ ko n'i y'a kɛlen dɔɔni kɛbaga ye maiga tiɲɛ nɔfɛ ko de don ani fɛn mun don c'est à dire jama yɛrɛ y'an a kanu jagoya don fo an ka baara in kɛ sabula an bɛ don mɔgɔ caman jigi kɔrɔ ka sɔrɔ an ma sɔn ka sigi olu yɛrɛ caman bɛ tuma dɔ la o ye laɲiniw kɛ jagoya don fo an ka kɛ baara in kɛbaga ye o kama maiga an yɛrɛ y'a jagoya an yɛrɛ kan ala ka se n'ala ka dɛmɛ kɔfɛ ka kɛ baara in kɛbaga ye donc an b'a ala fo k'ala barikada o la wa baara min ni b'a la kanu bɛ n yɔrɔ kosɛbɛ an ye banabaatɔ mun furakɛ bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan billahi maiga n'i y'a bɔ ka jɔ bi an t'a da dɔn
an t'a da dɔ fiyewu mais alhamdulillah ala ye barika don ala an bolo bon caman bɛ bi don o don b'an wele ka duwawu min yɛrɛ kan ye o b'an bɔ Maiga kana bila furu dilanniw na kamanaganbatɔ an ye kamanagan wuli ka bɔ mun kan an t'a da dɔ bi alhamdulillah muso minnu ɲɛji bɛ don an kan cɛw la a bɛɛ alhamdulillah caman ɲɛji cɛra alhamdulillah ko Amadou Dao alhamdulillah yani kuma ka taa yɔrɔ jan an yɛrɛ b'o dɔw seriya ka sabu kɛ Actuel Média ka sayɛlɛma kɛnɛ kan i taara ni bɔkula ye an y'a di mɔgɔw ma 300 o bɛɛ la hakɛ min dira mɔgɔw y'a ta k'a ban o kɔfɛ tuguni so caman bɛ tuguni a bɛ taa so minnu na o kɔfɛ cɛya fura fana an kun bɛ ka di mɔgɔ ma 11,000 an hakili la caman fana kɛra la an y'a fɛn o fɛn bilala an ka bolo kan a bɛɛ dira mɔgɔ ma ka ban mɔgɔw y'o témoignage kɛ k'o foli kɛ donc ne yɛrɛ bɛ n da fara kuma kan nin yɔrɔ in na k'o seereya kɛ n'ala sɔnna ni mɔgɔ min fana bɛ yen k'a fɔ ko i b'a dɔn ko n bɛ ka nkalon tigɛ n'o tigi fana bɛ se ka mun fɔ o k'o fɔ an kɔni ye mun ta o ye tiɲɛ ye wala o yɔrɔnin don f'an k'o fɔ wala k'o da kuma kan karamɔgɔ émission a bɛ ka taa an bɛ a thème fɔlɔ o ye yiri an bɛ fɛ ka dɔ fɔ yiri kan aw mɔdenw aw bɛ yiri kɛ ka mun baara de kɛ an kɔni bɛ ka sokɔnɔna fana yiri mugu ni yiri nasiw ni fɛnw na yala Maiga ala k'an bɛ sɔgɔma ma ne bɔra ka o de f'i ye n ko ni ɲininkara fɛn na fɛn mun n'i b'a dɔn a bɛ diya i ye kosɛbɛ an bɛ ala fo k'ala barikada nin bɛɛ la an bɛ ala de fo Maiga alhamdulillah ni y'an lajɛ an tɛ mɔgɔkɔrɔba ye k'a fɔ ko an si taara yɔrɔ jan ko o de kama an bɛ nin kɛ nɔ ala y'an sɔn nin na denmisɛnniya kɔnɔna na ka tila ka dɔnni nɔgɔya denmisɛnniya kɔnɔ ka tila ka barika don a la an bolo denmisɛnniya kɔnɔna na donc an bɛ ala barikada kɛrɛnkɛrɛnyana ne yɛrɛ tɛ se ka ala fo ka s'a dan na parce que bi alhamdulillah n ye denmisɛnnin ye mais i ye yiri mun fɔ alhamdulillah ala ye mun nɔgɔya n ye yiri la bi alhamdulillah n bɛ ala barikada Maiga an sigilen bɛ yiri kan kɛrɛnkɛrɛnyana ni nana ni yiri ye sira o sira kan n'ala sɔnna n bɛ dɔ f'i y'a kan ni nana n'a ye kuranɛ ani kuranɛ bɛ baara sira min kan n b'o f'i ye ni nana n'a ye ani kilisi bɛ baara sira min kan n b'o f'i ye ni nana n'a ye ani laturu bɛ baara sira min kan n b'o f'i ye ni nana n'a ye ani cɛ 30 bɛ baara sira min kan n b'o f'i ye ni nana n'a ye yɛrɛ gansan ani foyi tɛ baara n b'o f'i ye ka yiri dɔ ta ka dɔ fara dɔ kan n b'o f'i ye ka yiri gansan fana labaara n b'o f'i ye donc alhamdulillah o kama an bɛ ala barikada kosɛbɛ yiri ye fɛn dɔ ye Maiga n'a dɔnna an bɛ lafiya bana sidɔnbali caman bɛ an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa faraw ɲini yɔrɔ jan wallahi a bɛɛ bɛ yiri la Maiga ni yiri dɔn i bɛ lafiya banabaatɔ minnu bɛ ko bana degulenw b'o la u ka ja u ka yiri labaara cogo ɲuman na Maiga u bɛ kɛnɛya sɔrɔ kamanagan bɛ mɔgɔ mɔgɔ la Maiga n'i ye yiri dɔn yiri b'a kamanagan wuli ka sɔrɔ i ma ni foyi baara bamanan b'o de fɔ mais dɔ fara dɔ kan o tɛ dɔ tiɲɛ a bɛ fanga de di dɔ ma donc an bɛ yiri de baara mais n'i nana n'a ye kuma lasurunyana sira o sira kan n bɛ yiri baara ka kɛ o sira ye ne yɛrɛ tɛ sira si dɔ diɲɛ kɔnɔ ko n tɛ se ka yiri kɛ ka mun baara o tɛ yen a tɛ yen donc alhamdulillah yiri nafamaba don mais kɛrɛnkɛrɛnnenya parce que n'i ko yiri mana kɛ cogo o cogo i na yiri dɔ kɔni ta ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔ ye u k'a dɔn k'a fɔ yiri yɛrɛ ye mun de ye an ka jamana faama an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'ala sɛmɛ o la u ka ba don yiri la kosɛbɛ ka barika don u ka ba don an ka traditionnel la minnu bɛ ka yiri labaara Maiga ni message ni nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye fanga don an ka yiri la fura caman bɛ 100 o 100 mun bɛ bɔ kɔfɛ ka na Maiga a bɛ dɔgɔya ka na fo mun bɛ bɔ kɔfɛ a tɛ tɛmɛ 10-20 kan ayi kana siga la an ka yiri b'a bɛɛ ta nka est-ce que yiri tɔ bɛ Mali la bilen yɛrɛ karamɔgɔ parce que charbontigɛlaw ni furatigɛlaw est-ce que olu m'a bɛɛ ban alhamdulillah Maiga i ye mun fɔ o ye tiɲɛ mais hali sisan yɔrɔ bɛ yen ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔn an bɛ taa an ka formation kɛ a yɔrɔ la a tɛ kun i la hali ka maga faraboliden kelen na o yiri yɔrɔ lakananen don an bolo o kama mais mɔgɔ minnu fana bɛ k'o kɛ a fɔ an ka fana ka kɛ o de dɛmɛba ye i y'a fɔ cogo min na charbon tigɛlaw kɛ n'o k'an ka yirimasa bɛɛ tigɛ ka kɛ charbon ye ka na bila minnu fana bɛ taa yiriw tigɛ cogo la o ni minnu man kan fura bɔla wane n'i bɛ taa fura bɔ n'i ye yiri fara bɔ i bɛ bɔgɔ ta k'a baara la a bɛ falen a nɔ na ni yiri filaburu tigɛ misala la ni yiri farabugu tigɛ Maiga i ka kan ka yiri wɛrɛ turu misala la ni yiri o yiri bɛ misala la k'a sila sara i mago b'a la i ka kan ka yiri wɛrɛ turu wa fara baarakɛla bɛɛ ka kan ka yiri turu Maiga bɛɛ misala la don o don n'i bɛ yiri kelen turu walima kalo kɔnɔ yiri kelen i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a sɔrɔ i bɛ taa se i ka ɲɛnamaya laban na waati min na i bɛ yiri hakɛ min turu Maiga i t'a da dɔn mais a bɛɛ bɛ na mɔgɔw nafa kelen kelen an bɛ taa minnu tigɛ a caman bɛ dɔw de y'a turu
mais ne ma fɛn turu dun donc a ma nɔgɔ ala k'an bɛ sababa ma mais ka yiri nafa ka bon bonya dan don mais ka ɲini saribɔn tigɛlaw fɛ u ka yiriw tigɛ ni hakili ye parce que an b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ fantan jamana don mais ka dabila man di dɛ mɔgɔw dayirimɛ b'a la ni ko k'a dabila u bɛ balo mun na i bɛ balo sira yira u la donc o kama an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen u ka tigɛ ni hakili ye fara bɔla n'i taara fara bɔ ni yiri lili sen k'a bɔ ni lili tigɛ n'i tilala bɔgɔ k'a la i ka tila k'a datugu ka ɲɛ n'o kɛra yiri bɛ fanga sɔrɔ a bɛ wuli kura ye ni yiri fara bɔ n'i tilala bɔgɔ dɔ nɔɔni i k'a baara la i ka kɔdi walima bɔgɔ dɔ cɛ i k'a baara la i ka taa mais i b'a yiri bɛ nugu kura ye de a bɛ fanga kura wɛrɛ sɔrɔ i ye mun bɔ a ye a tɛ fɛn tiɲɛ karamɔgɔ an yiri kɔni na yan'an ka bɔ ka don laturu kɔnɔ ne sigilen hakili to yiri fila la sisan n bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ye an bɛ sɔrɔ ka don an ka thème filanan kɔnɔ n'o ye laturu ye yiri fɔlɔ o ye dubalen ye est-ce que dubalen kɔni banna pewu parce que Mali yɛrɛ kɔnɔ est-ce que Mali dubalen su fara ɲɔgɔn kan bi ne b'a n'a sɔrɔ sun 100 bɔ a bɛ cogo min na ko bi ala k'an bɛ sababa ma ne ma taa dugu la ne ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ dubalen ko kɔni mais dubalen yiri min yiri masa don a yiri kabakomaba don a masaya yiri don dubalen masaw bɛ hali sini ne yɛrɛ b'o yɔrɔ dɔn ni mago bɛ dubalen na tuma dɔ la n bɛ mobili de ta ka taa nɔfɛ mais bamananw b'o de fɔ n ye kuma kelen min fɔ sa o kelen de don an ka barika don an ka yiri la wa an ka courage ta an ka yiri turu mais ka dubalen yiri nafamaba de dubalen dana yɛrɛ t'a la garizɛgɛ ko mana gɛlɛya cogo cogo dubalen b'a furakɛ mais ka mɔgɔ minnu bɛ ko garizɛgɛ ko gɛlɛya b'i la i da magara yiri min na k'a dɔn k'a fɔ yiri nafama don n bɛna fitinin fɔ mɔgɔ ye o k'a lamɛn yɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ Maiga u bɛ taa sugu la cogo min na u bɛ segin ten u tɛ dɛrɛmɛ kelen sɔrɔ u t'a sɔrɔ cogo yɛrɛ dɔn fiyewu sugu tɛ ja Maiga jama tɛ sɔrɔ u bɛ taa cogo min na u bɛ butiki dayɛlɛ ten u b'a datugu ten Maiga n'o degun b'i la jija ka dubalen ɲini jama an b'a fɔ dubalen ma mɔgɔ bɛ sigi a kɔrɔ dubalen jamatigi i ka kuru 3 tigɛ a la Maiga i yɛrɛ bɛ sugu min na n'a sɔrɔ yiri sugu o sugu bɛ o sugu la i bɛ kuru 2 dɔrɔn tigɛ Maiga i bɛna fara dubalen jamatigi in kan i bɛ sɔrɔ ka taama dɔɔni dɔɔni kan dingɛso 7 bɔgɔ dɔɔni dɔɔni cɛ ka na fara a kan Maiga n'i y'o da daga ju la ka dubalen buru kuru 3 in d'a kan ka sugu yiri kuru 2 in d'a kan k'a tobi ka tile 7 kɛ k'a ko i b'i yɛrɛ ɲini jama bolo ayi o siga ka bɔ a bɛɛ bɛ labɛn k'a tobi k'a ko tile 7 Maiga mais ni tile 7 kɔnɔ depuis b'a koli daminɛ i yɛrɛ bɛ commencer ka jama sɔrɔ a bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ a laban i yɛrɛ b'a ko tiɲɛna ko nin ko in tɛ ko de tigɛ don t'a la ani mɔgɔ bɛ se k'a bɔ fana ni ne yɛrɛ b'a bɔ don b'a bɔ tiɲɛna alamisaw bɛ ntɛnɛn mais adamaden ko don ko waati y'i ja i bɛ se k'a bɔ basi t'a la ala k'an bɛ sababa ma an bɛ kumaw surunya sinon n'a donna dubalen na ma e bɛ se k'i miniti 30 bɛɛ kɛ nin sanfɛ yan an bɛ don jun kɔnɔ an hakili jiginna jun fɛnɛ la alhamdulilayi e m'a mɛn ko ji laban ye junkɔrɔla ye wa yiri nafamaba don jun fan bɛɛ ye nafa ye ka daminɛ lili ni fara kana bila bolo la a bɛɛ ye nafa ye mais kuma la surunya an bɛ waati minnu kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn yɔrɔ sumaya kɛ n'o ka maliyɛn jɔ 100 o 100 bɛ n bɛ se k'a fɔ 99 sumaya b'a bɛɛ la bɛɛ n'i ta bɛ yala surtout fo nɛnɛ na soso ani nɔgɔ kana bila o n'a ɲɔgɔnna caman Maiga ni sumaya y'i sɛgɛ cogo cogo i ka jija i ka junbulu kuru 3 kari yiri dɔ bɛ an b'a fɔ a ma ko ngalama i b'ale kuru 2 tigɛ i bɛna ndiribara lili kuru 2 baga fara kan Maiga nin tobi a kama i ka lemurukumuden 3 tigɛ k'a bila tobiliji la a ka tobi ni ɲɔgɔn ye sɔgɔmada fɛ verre ti ɲɛ 1 dɔrɔn min Maiga i ni sumaya bɛ fara ɲɔgɔn na fo lahara hali n'a sɔrɔ mɔgɔ dɛsɛlen dalen b'i bolo n'i ye nin tobi k'a d'a ma n'a y'a min a b'a bɛɛ fɔnɔ yɔrɔ la n'o kɛra dɔrɔn o y'a bannen Maiga kabakoba de bɛ joona a filanan garizɛgɛ ko gɛlɛya mana i minɛ cogo cogo suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ tabaraka lezi biyadihil mulku ka daminɛ ka taa bila laban i b'a sɛbɛn siɲɛ 7 i bɛ sɔrɔ ka na ilafi kɔrɔsi sɛbɛn siɲɛ 7 i bɛ nin suran 2 nasi ninnu fara ɲɔgɔn kan i bɛ jija ka ju ɲini ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ n'i y'a ladɔn sɔrɔ n'i ma ladɔn sɔrɔ i b'a kɛ bulu ye mais n'i ladɔn sɔrɔ i b'a kɛ ladɔn ye i bɛna ladɔn in susu k'a kɛ mugu ye Maiga n'i y'a kɛ mugu i ka dɔɔni kɛ nasi na i ka koko 7 k'a la a tɔ i ka dɔɔni kɛ bitɔn dɔ kɔnɔ ka parfum k'a la i ka to k'a mɔ don o don Maiga i t'a fɔ mɔgɔ si ma nasɔngɔ ko la ko n b'a kɛ cogo di wa i tɛ siri maa la wa kamanagan fɛn kun bɛ ala b'i kisi ka bɔ a bɛɛ ma sabanan ye mun ye joona o ye sayi mana mɔgɔ sɛgɛ cogo cogo Maiga ni junbulu kuru 3 tigɛ ka mangoro kelen kelen ni fara dɔɔni lɛsɛ ka fara a kan k'a tobi n'a mɔna
e ka bugurijɛ nɔni ka sayibagatɔ mɔna a kɛra sayi jɛma yɔrɔ sayi kalite fila dɔw y'a kɛ saba ye sayi jɛma be yen sayi nɛrɛmuguma be yen dɔw y'a kɛ ko sayi jalan mɛ n'i y'a ta fila bɛɛ be ɲɔgɔn na sayi jalan ni sayi nɛrɛmuguma in bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na dɔw be yen i b'a sɔrɔ ale be ɲɛkɛsɛ kɛ nɛrɛmugu ye a be tɛgɛ kɔnɔna nu kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana zoni mɛ dɔw be taa sɔrɔ a ɲɛ be jɛ pas b'a ko nɔnɔ kɛnɛ sayi fɛnɛ filɛ sayi kalite damadama ye dɔw yɛrɛ b'a bonda sama ka taa fo 7 la mɛ kumala surana dɔrɔn an ka bonda fila in ta sayi jɛma ni sayi nɛrɛmuguma ni sayi fila ni ni fɛn fɛn b'i la jun kuru 3 ni mangoro fara bɔ n'i y'a tobi n'i y'a min ka bugurijɛ nɔni ka farikolo mɔ ka taa ko Maiga c'est-à-dire i tɛ bɔ koliji la ka na ni bɛna ko waati min bugurijɛ nɔni i ka farikolo mɔ a la miniti 15 ɲɔgɔn na i ka faraji in ta ka taa ko o b'a sɔrɔ i ye min ta sɛnɛ ka sigi n'i bɔra koliji la dɔrɔn n'aw min Maiga kabako de filɛ koyi hali n'a sɔrɔ sayi fɛn bɛɛ kɛra a ma ban hali n'a sɔrɔ i san 10 san 20 kɛ o don sayi b'i bila o don nka bugurijɛ an b'a nɔni ni ji tobilen de ou bien ji gansan so ji gansan ɲini dɔrɔn i k'a kɛ bugurijɛ kɛ k'a nɔn dɔrɔn ka farikolo mɔ hali n'a sɔrɔ i den dalen don ko san joli dalen don sayi bolo wallahi Maiga n'i y'a ko i tɛ tile 7 kɛ ka sayi to a farikolo la alhamdulillah i b'a koli daminɛ don min na dɔrɔn a b'a bɛɛ fɔnɔ o don wa o don a bɛ lafiya n'Ala ka jɛn donc kuma la surana ni jun nafa fitinin Ala k'an bɛ sɔrɔ ma inshallah ayiwa karamɔgɔ Dao an ka foli b'i ye nin kun ye émission thème fɔlɔ y'an kun b'o kɔnɔna la n'o ye yiri ye a kumana jun ani duba de kan karamɔgɔ an bɛna don an ka thème filanan kɔnɔ n'o ye laturu ye n bɛ fɛ ka kuma laturu fɛnɛ kan laturu yɛrɛ ye mun fɛn ye a magoɲɛ a n'a magotiɲɛ i bɛ dɔɔni fu la n bɛ laturu den 2 fɛnɛ d'i ma i bɛ dɔɔni fɔ an ye o kan an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali tɔ kɔnɔ Maiga alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada toujours Ala mun ni foli ka kan i ye ɲininkali mun sɛmɛnna a diyara n kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana n'i ko laturu tɛ fɛn dogolen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i ye farafinna ta i b'a fɔ k'olu de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan mɛ n'i taara arabu la i b'a fɔ ko an tɛ fɛn kunna yan n'i taara tubabu la fana a bɛ o cogoya kelen de la yɔrɔ kɔni bamananw a ye diɲɛ bɛɛ labɔ ka daminɛ kɔrɔ ni tilebe ni bani ni baba laturu ye fɛn min ye laturu jigira anabi Idirisa de kan alayhi salam Ala y'a kɛ cikan ka kɛrɛnkɛrɛn ka lase a ka ciden dɔ ma a k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ ni a ye sabula ani manto minnu bɛnna ale manto kun caman kun bɛ Ala kun ye dɔnniw kalifaw la u b'u yɛrɛ bɔ ko feerekelenw na wa ni ko mana kɛ cogo cogo ka ko c'est à dire que ko dɔ bange kɛnɛ kan ka sɔrɔ ma kɛ ni sira laturu de b'a kɛ donc o kama Ala y'a di a ma a k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ ni a ye ni ko mun bɛ yen don min na a k'a dɔn nin ko in bɛ yen nin bɛ nale walima nin bɛ walima nin bɛ tan nin bɛ tan laturu nana nin sira de kan a bɛ komi kira bɛɛ n'a ka mujiza de cogo min na tawureta dira dɔ ma ka injila di dɔ ma ka zaburu di dɔ ma ka kuranɛ di dɔ ma ka laturu di dɔ ma donc o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ Ala deli Ala k'an bɛ sɔrɔ ma wa laturu min fana don a jigira Ala ka kira dɔ de kan wa kira min don kira dogolen tɛ kuma la surana laturu yɛrɛ ye fɛn min a dabɔra dɛ adamaden bɛ se k'i yɛrɛ ma ko dilan cogo di Maiga tuma dɔ la dɔw ko dogolen tɛ dɔn mɛ Ala y'o fɔ ko dogolen tɛ dɔn mɛ Ala ko fo n'a y'a di a ka jɔn ma n'a y'a kalifa a ka jɔn min na dɔn n'e ko a tɛ dɔn dɔn Ala dun ko n'i y'a kalifa n ka jɔn min na o b'a dɔn donc kuma la surana adamaden laturu bɛ an bɛ don min na komi bi a b'o kuma f'i ye a bɛ sini kuma fɔ a bɛ san wɛrɛ kuma fɔ a bɛ san 10 san 20 san 100 kuma f'i ɲɛna laturu ye fɛn mana fɛn tɛ mɛ an k'a ɲini fɔlɔ an k'a dɔn Maiga o de nafa ka bɔ a bɛɛ la an bɛ fɛn dɔw mɛn an b'a mɛn dɔnnibagaw la k'a fɔ ko laturu ko mɔgɔ min t'a dɔn kosɛbɛ ko ni tɛ k'a ci ko conséquence b'a la c'est à dire ko kɔlɔlɔ dɔ bɛ yɛlɛ i kɔ yala i bɛ se k'o kuma ni cɛntigiya an bɛ Ala fo o la an bɛ se k'o cɛntigiya yɔrɔ dɔ la Maiga mɔgɔ bɛ k'i bolo ma don laturu la laturu i bɛ farati a la k'a fɔ k'i b'i sigi ka baara mɔgɔ ye laturu o tɛ laturu dɔrɔn ye Maiga kuma la surana dɔnni ni bona o bona fila n'i b'a kɛ gɛrɛma la mɔgɔ min bɛ se k'a ɲɛf'i ye ka ɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko dɔnni mɛ ka sigi dɔrɔn ka ko dɔ ta k'a k'i yɛrɛ ma walima mɔgɔ tɔw b'a la n fɛnɛ b'a la o lege k'a ɲɛ e b'a tiɲɛ de parce que fɛn o fɛn sigi fɛn dɔ de b'a la i n'a fɔ pied dɔ de b'a la o pied ninnu ne t'o dɔn ne dɔnna a la ten yɔrɔ kɔni i b'a tiɲɛ de kuma la surana laturu dɔnna bɛɛ b'a dɔn n'i bɛ laturu baara kɛ jija i ka gɛrɛ karamɔgɔ la k'a fɔ karisa n nana n yɛrɛ kalifa i la Ala kama n bolo don laturu la donc a fɛnɛ seko ye ma a b'i bolo don laturu la i b'a labaara mɛ ka laturu den kelen ta musala la fɔra ko taa adama ta i k'a labaara garizɛgɛ sira fɛ ta n'i taara o kɛ a tɛ foyi tiɲɛ ye taa adama ta i k'a kɛ ta k'i sigi a kan ka so yɛrɛ ta k'i sigi ka to ka musow bɛ sɔn parce que olu de bɛ taa ka caya laturu tɛ sɔn o ma n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a bɛ mɛn ka lakali dɛ
donc o kama mɔgɔ bɛ laturu baara ɲini k'a dɔn fɔlɔ gɛrɛ mɔgɔ dɔ la karisa n nana i kan bolo dɔ laturu la n'i bolo donna laturu la jinɛw de b'a la misala la adamadenw de b'a la tɔgɔw de b'a la fiɲɛso b'a la bɔgɔso b'a la jiso b'a la tasumaso b'a la nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ laturu kɔnɔ wa n'i ye nin fɛnɛ ta nin bɛ kuma adamaden yɛrɛ bɛɛ dafalen kan misala la fiɲɛ adamaden bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ naani in kɔnɔ i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye i ka dolo bɛ fiɲɛso kɔnɔ walima a bɛ tasumaso kɔnɔ walima a bɛ bɔgɔso kɔnɔ walima a bɛ jiso kɔnɔ adamaden bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ni dolo naani kɔnɔ bon a bɛɛ dafalen bɛ laturu fɛnɛ de la donc kuma la suranna dɔrɔn laturu tɛ fɛn manamana fɛn tɛ gɛrɛ a la i ka kalan hali kuranɛ kɛ n'i tɛ kuranɛ dɔn n'i ma kalan a bɛ se ka kɛ ala bɛ dɔw hinɛ dɔw fɛnɛ na k'a d'i ma mais gɛrɛ dɔ la o k'a tɔ dafa i bolo bilasiraliko ɲuman bamananw ala y'o de fɔ k'o de bɛ mumuni nafa donc laturuden laturu tɛ fɛn manamana fɛn tɛ wa laturu fana bi laturu hakɛ mun b'an bolo laturu tun ye so 30 ani so 2 ye mais bi Maiga laturu so 16 de bɛ an bolo k'a labaara o fɛnɛ tarigo musala mun b'a la an b'a bɛɛ dɔn ka daminɛ don fo ka se bi ma fɛn o fɛn b'a la an bɛ se ka bɛɛ walawala ye ni ala sɔnna don n'a nataw la ni waatiw ye labɔli kɛ an bɛ walawalali kɛ munna so 32 tun don munna 16 bɔra la munna tɔ tora 16 ye ni ala sɔnna an bɛna an da don o la yani n ka laturu so 2 ta an ka kumaw kan an bɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ laturu da nka tiɲɛna laturu dala setigiw bɛ yen nka a se t'anw ka ca kojugu i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen i b'u kale ka siɲɛ fan bɛɛ fɛ k'olu bɛ laturu dɔn mais an yɛrɛ b'a ye foyi t'u bolo sigida la hali u ka nasɔngɔ ko b'u hamina walima laturu tɛ se ka mɔgɔninfin dayɛlɛ k'i kɛ fɛn yɛrɛ f'i ka se ka mɔgɔw fana kɛ fɛn in nɔfɛ. ala k'an bɛ sɔrɔ ma Maiga an bɛ ala fo k'ala barikada i ka nin ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Maiga laturu dɔnna waano bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan n'u k'i ma laturu la ni minitiya kɛ nin bɛ kɛ ni segona kɛ nin bɛ kɛ a bɛ kɛ mais Maiga i bɛ taa sɔrɔ u b'u biriki u ka samara ninnu don de dɔnni ni fɛn tɛ fankelen fɛ ayi mais mɔgɔw y'a ta k'a kɛ kelen ni fɛn t'i bolo o t'i jate dɔnniba ye Maiga ka sɔrɔ dɔnni ni fɛntigiya tɛ kelen nka kuma la sɔrɔ la dɔnni laturu tɛ dɛsɛ abada lezi ka adamaden kɛ fɛntigi ye kɛcogo t'a la kɛra maa o maa ye ni laturu dɔnbaga ye laturu gosi ka d'i ma dɔw yɛrɛ bɛ a b'a fɔ ye ni minitiya kɛ ni segona kɛ ni minitiya kɛ ni ɛrɛ kɛ ni tile hakɛ bilahi a b'a bɛɛ f'i ye a dɔnbaga de b'a dɔn mais dɔnni ni fɛn gosira ɲɔgɔn na o de kama i ka ɲininkali in diyara n kosɛbɛ an bɛ mɔgɔ dɔ tuma dɔ la Maiga i bɛ bɔ yan ka taa burusu kɔnɔ tuma dɔ la hali n'i ma ɲɛ ka 100 di a dɔw ma a bɛ se ka kalo kɛ o t'a sɔrɔ mais don o don o bɛ ka mɔgɔ mako dilan laturu la Maiga dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ fayida min d'e ma kelen n'i y'a labaara nɔ i bɛ kɛ fɛn hali bɔ n'o bɛ kɛ fɛn y'a la a b'u bolo burusu kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw sɔrɔ ka bon ni dɔ ye misala la Bamakɔ sɔrɔ ka bon ni yɔrɔ caman sɔrɔ ye misala la donc mais n'i bɛ yɔrɔ min na tuma dɔ la i b'a ye o sɔrɔ lahalaw de bɛ na a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ wari t'u bolo mais dɔw bɛ se ka baganw sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman dɔnni bonnako kɔnɔ mais mun y'an sɛgɛn bi Maiga ko karisa tɛ mawuliba kɔnɔ a tɛ etaziba kɔnɔ yecogo yɛrɛ t'a la n'i ye dɔnni kɛ yecogo i filila dɛ ala kira mun bɛ yen ni ala y'a bonya ka tɛmɛ bɛɛ kan ni ala y'a kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan wa diɲɛ yɛrɛ danna ale yɛrɛ hɔrɔnma na ala kira sara fantanya la a danya tun tɛ dɛ a ka limaniya de y'a permettre a jɛna fɛntigiya kɔ parce que n'ale kɛra fɛn mɔgɔ minnu bɛ n'ale kɔfɛ mantow na u bɛ n'a fɔ n'i ma kɛ fɛn i tɛ se ka diinɛ labaara don min ala bɛ jibirila ci ka na ma ko ni udu kulu min filɛ n'a ka di n b'a yɛlɛma ka kɛ sanu k'a di ma ala kira ko t'a fɔ ala ko kira ko jibirila ma ko jibirila t'a fɔ ala ye fɛn nafolo tɛ maa bolo diɲɛ na nafolo bɛ maa min bolo yan so tɛ maa bolo diɲɛ na so bɛ maa min bolo ko taa ni kumakan fila fɔ ala ye parce que a fɔlɔ ye jumɛn ye hali ni nafolo b'i bolo a tɛ laban t'a la wa ni so fana b'i bolo a tɛ laban don dɔ i bɛ siri ka bɔ a la i ni kumakan fila de fɔ mais a kelen o kelen a bɛɛ bɛ anw bi mɔgɔ de nafa donc o kama Maiga ni kuma jana tuma dɔ la a ka gɛlɛn mais kuma la suranna walawalali mun don mɔgɔw k'a faamuya bi ni fɛn t'i bolo mɔgɔ b'i jate k'a fɔ k'i tɛ fɛn dɔn k'a sɔrɔ bilahi a dɔw bɛ yen nɔ Maiga a dɔw b'a ka fini faralen ta ka museli kɛ k'a kala k'a sigi n'u k'i ma to yɔrɔ min na diɲɛ bɛ wuli a bɛ yen laturu la a bɛ yen kirisi la a bɛ yen yiri la a bɛ yen a bɛ o bolo ten mais an bɛ mun f'i ye dɔrɔn laturu ye fɛn barikama de wa ala de barika don a la mais sɔrɔ kɛcogo tɛ kelen karamɔgɔ n'i y'o ta ni karamɔgɔ jɔ 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 40 bɛ se ka kɛ fɛn ye mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 60 tɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la olu ka ko sabatilenba tɛ sɔrɔ fan fɛ garisɛgɛ dancogo don ala bolo mais ni u fana bɛ sababu minnu labaara o b'a la
hali o donna ne ni dɔnnibamuso dɔ tun bɛ baro la a ko ale taara karamɔgɔ dɔ fɛ yen a ko ale yɛrɛ karamɔgɔ diɲɛ ma don o don a bɛ ka mɔgɔ mako dilan o bɛ ka na bonyamasegin ni fɛnw kɛ mais ale yɛrɛ n'i ko i b'ale yɛrɛ dɛmɛ don o don o don e yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ don a n'a ka dɔnni bɛɛ a ma se k'o wuli donc o kama dɔnni ye fɛn dɔ de a kɔnɔ ka don kojugu donc n bɛ mun fɔ dɔrɔn dɔnni ni fɛntigiya tɛ fan kelen wa yɔrɔ dɔw fana na o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sabula n'i ye dɔnni labaara dɔnni dɔw bɛ n'a dir'e ma i ka ko gɛlɛyara cogo cogo ala b'i kɛ fɛn ye mais dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la dɔnni dɔw bɛ yen i bɛ diɲɛ bɛɛ mako dilan na mais ala tɛ sɔn k'a jaabi e yɛrɛ bolo o dɔnniw fana bɛ yen donc o fana bɛ yen donc n'i ni ta k'a lajɛ i bɛna faamuyaliba sɔrɔ a kɔnɔ mais i ka laturu tɛ dɛsɛ foyi la diɲɛ kɔnɔ i ka dolo datugulen don i ka fiɲɛso i ka jiso i ka tasumaso a si man ɲi o laturu b'a dayɛlɛ kana bila i yɛrɛ ka bangedon yira fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ laturu la kana bila i yɛrɛ ka ɲɛnamaya ko bɛɛ lajɛlen an bɛ dolo kɛ mais i ka tuma dɔ la an bɛ kuma mɔgɔ dɔw kan depuis ala k'an da an ma deli ka ye a b'a fɔ k'an bɛ yala la o nɔfɛ laturu de b'a kɛ an t'a kɛ ni dɔ wɛrɛ ye o donc n'i y'a dɔn dɔrɔn a banna quoi alhamdulilayi man ala kɔni y'an siri laturu la bi wa alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la bi mais o t'a yira k'a fɔ ko ni fɛn tɛ mɔgɔ min bolo k'o tɛ fɛn dɔn voilà n b'o ko kuma lasurunyana inshallah kosɛbɛ halisa an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Média sanfɛ an bɛ mɔgɔ min fɛ bi Amadou Dao ka bɔ Sɛbɛnnikɔ Kabalabugu foyer la yanni an ka taa ni an ka ɲininkali tɔ ye an bɛ a téléphone numéro di filɛbaga ni kanubagaw ma 74 60 75 61 74 60 75 61 karamɔgɔ émission a bɛ ka sɛnɛ ka sa a bange la ka sabu kɛ waati bɛ k'an tantɛ kama dɔɔni anniversaire la i taara ni bonya mun ye Actuel Média ka kɛnɛ kan yala an b'o foli n'o waleɲumandɔn kɛ o kɔfɛ mɔgɔ caman ye laɲini kɛ an bɛ to ka émission kɛ ka tɛmɛ ten an tun tɛ fura di mɔgɔw ma an b'a to fo san o san an bɛ taa n'a ye anniversaire kɛnɛ kan nka anniversaire b'a sɔrɔ dɔw degunnen don i b'a sɔrɔ bi ka sɔrɔ olu ma an bɛ taa anniversaire waati a b'a sɔrɔ bana tɛ mɔgɔ dɔ la nka bi o bana y'o minɛ donc n'an k'an b'a bɛɛ bila a bɛ kɛ degun ye jigiya a bɛ kɛ jigi tiɲɛ ye donc bi Actuel Média yɛrɛ ye hakili taga fɛn saba la an y'o choisi ka n'o d'i ma n'i bɛ se ka filɛbaga ni kanubagaw k'o di u ma u k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'a ye Actuel Média fana bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min na ka sabu kɛ émission min n'an b'a kɛ an bɛ voyage kɛ ka kɛ an bɛ minɛnw san kɛ anniversaire fana bɛ yen donc musakaw ka ca karamɔgɔ an ye fɛn fɔlɔ min ta o ye cɛya labɛn yɛrɛ ye ka kɛ cɛbakɔrɔ ye Mali kɔnɔ jamana in ka gɛlɛn kojugu filanan o ye manja ye sabanan o ye garisɛgɛ ye yala n'i bɛ se ka cɛya labɛn ni mɔgɔ mago sera ma karamɔgɔ dɔw bɛ se k'a tigi dɛmɛ wa Maiga alhamdulilayi an bɛ ala fɔ k'ala barikada bamananw b'o fɔ de ko ji kunnankolon ko tɛ kumu dɛ sababu bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la Maiga cɛya labɛn n'i y'a fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an dogolen kɔni tɛ o la ayi i nana n'a labɛn sira o sira ala barikala n'an y'a gosi ka d'i ma n'an ye mun fɔ ye mun na o b'a la mais cɛya labɛn o ye bakurubaya fɔli di o kɔnɔ ka don kosɛbɛ dɛ siritigɛlan ye cɛya labɛn dɔ ye mɔgɔ jugu ka juguya yɛrɛ kunbɛ fan o fan o ye cɛya labɛn dɔ ye dabalijugu kunbɛ sira o sira kan o ye cɛya labɛn dɔ ye ka kɔrɔtɛ kunbɛ sira o sira o ye labɛn dɔ ye ka na bila siraban kasara i n'a fɔ gɛrɛgɛrɛ ka accident ko ni fɛn ninnu bɛɛ ye cɛya labɛn dɔ ye bisimila wala niveau la an bɛ mun fɔ gɛrɛgɛrɛ ko ni accident ni Bamakɔ ko ka ca o ye fɔlɔ ye ani ka dabalijugu yɛrɛ kunbɛ yala an bɛ se k'a da o fila ma o tɛ belebeleba ye voilà n'i ye nin fɔ nin ka d'an ye kosɛbɛ parce que n'i ko cɛya labɛn dɔrɔn i b'a ye a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a ka bɔ kojugu a kɔnɔ ka don i ye mun fɔ labɛn o labɛnw b'an bolo Maiga sira dama dama b'an bolo a yiri sira b'an bolo a tafo sira b'an bolo a kuranɛ haya sira b'an bolo a cɛ 30 sira b'an bolo billahi Maiga a si tɛ wuli n'i y'a don i cɛla ka ban hali n'a sɔrɔ ala barikala siraban kasara billahi hali n'i y'a kɛ i nin tɛ to ala Maiga wa ala tɛ sɔn fana dɔw la hali joli ka soso joli min da ka bɔ i la billahi kɔrɔmaso ka yira bɛɛ lajɛlen na dɔɔnin don ala b'a yɛrɛ de sagoya la Maiga cɛya labɛn bɛ n'i y'a kɛ ala b'i kisi ka bɔ jugu cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma dabalijugu ma a b'i kisi subaw a b'i kisi sucɛw a b'i kisi ka tila k'i kisi ka bɔ c'est à dire juguya sira o sira ka na bila siraban ka sɔrɔ ala bɛ don i ni nin bɛɛ cɛ o siraw b'an bolo kuranɛ na a siraw b'an bolo yiri la a b'an bolo tafo la a b'an bolo laturu la a b'an bolo cɛ 30 la karamɔgɔ e yɛrɛ ni Actuel Média i ni Actuel Média cɛ ani filɛbagaw yala cɛya labɛn yala a bɛ se ka kɛ dɔw labɛnnen bilali i bolo yan walima dɔw labɛnnen ka nɔgɔ yala i bɛ se ka o labɛnnen bilali walima mun labɛnnen ka nɔgɔ i bɛ se k'o den joli labɛn ka di an ma an k'a di an filɛbaga n'an kanubagaw ma
nka a bɛ san de dɛ debi kelen a kana kɛ an ka kuma fɔlɔ fasiya ala k'an bɛ sɔgɔma ma Maiga kuma fɔlɔ cɛya labɛnw b'an bolo i ye fɛn fɛn fɔ n ye fɛn fɛn fɔ ni bɛɛ ka nɔgɔ daw ma bi lɛn dɔrɔn an bɛ na dɔ de ta k'a di an bɛ y'a ta fo sira labɛn Maiga k'a di mɔgɔw ma Maiga n'i y'a siri cɛ la ala tɛ sɔn i ka to siraban kasara la baga o ye fɔlɔ ye Maiga n'i y'a siri cɛ la gɛrɛgɛrɛ ko n'a kɛra 199 ala b'i kisi a bɛɛ ma wa ko balilen fana a ka ca ala fɛ a t'i sɔrɔ k'a to i cɛ la fiyewu Maiga sabanan ye jumɛn ye bon ni dabalijugu bɛ kunnafɛn jugu jinɛ jugu ninnu k'a to i cɛ la a si tɛ se k'i kɛlɛ ala barika la an b'o labɛn layiru ta mɔgɔ ye i b'a dɔn ne b'a ta fo kelen labɛn joli 27 i b'o de bɔn walasa an ka se ka ta fo in kelen labɛn mɛ ta fo in kelen ne mɔkɛ y'a sɔrɔ ko n'i ye mɔ ta fo in don i cɛ la bilahi hali ni mobili turula kana daga tura hali ni bɔra avion na ka bɛn dugu ma ko wallahi k'i tɛ sa ala tɛ sɔn i ka to accident na abada lezi Maiga o ta fo kɔrɔmasuru ne yɛrɛ mun sigilen filɛ ala ye ne bɔ mobili kalen ko 3 kɛra ne kana jɔ sen kan bilahi ka kale siɲɛ 3 kana jɔ ala barika la a kɛra ne ka sɔrɔ a ta fo b'an cɛ la n serebagaw bɛ kɛnɛma ni mobili ko banna minnu yɛrɛ nana mobili kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ma an cɛ 3 tun bɛ mobili kɔnɔ bilahi foyi ma kɛ maa si la mobili kɔnɔ mɔgɔ ye an yɛrɛ jɔlen mɔgɔ wɛrɛw na u bɛ k'an yɛrɛ ɲɛna ko minnu bɛ mobili kɔnɔ u bɛ blessé u bɛ min u bɛ min a bɛ ta a bɛ Maiga ne yɛrɛ ye mobili ko mɔgɔ bɔra la i tɛ taa la mais alhamdulilayi mais a don ni ma mɔgɔ sadiri ka kuma ne yɛrɛ de tun bɛ valan k'a don n tora bɔ la dɔw balila ka bɔ ni sauvéli kama n jɛna mais an ye wolo sɛbɛ foyi ma kɛ o la ma foyi ma kɛ an yɛrɛ la mais mobili kɔni tiɲɛna donc o kama k'a yira bɛɛ la labɛn min don mana fɛn tɛ a y'a di dɔ ma ne yɛrɛ ɲɛna a y'a fɔ o tigi ɲɛna ko labɛn min b'i bolo i tɛ sa k'i to bolonfɛn na don min a donna a bɔra labɛn minɛ yɔrɔ la yan'a ka se so labɛn bilalen b'a pɔsi la mobili sira bila kare ka ŋɛɲɛ minɛ n'o i b'a dɔn bilahi ko ale bɔra vitiri fɛ cogo o cogo ka taa jɔ ale ma bɔ a kalama mɔgɔw dɔ de y'ale ta ka bɔ ka taa jɔ kɛrɛfɛ mais mobili binna ni tɔw ye a juguyara dɛ donc fɛn sababuma de don mana fɛn tɛ mɔgɔ layiru ta i ye bi yala an bɛ se ka o den joli sɔrɔ minnu mako b'a labɛn na an bɛ se ka dɔ bɔ o ta la adamadenya ni aw yɛrɛ ka nɔgɔya kosɔn Actuel Média yɛrɛ bonya kosɔn ni mɔgɔ min bɛ se an b'a d'i ma 17,000 sinon 27,000 10 binna ka bɔ la Actuel Média kama n'a ye maa min diya n'a ta n'a ye maa min diya a to yen tafo dogolen tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ dogolen tɛ bilahi an ka yɔrɔ lamini bɛɛ a maire fara député fara bɛɛ bɛ taa cɛkɔrɔba in fɛ a b'o labɛn ni tafo la mɔgɔ dogolen tɛ n'a ye ja donso don n'i labɛnna don min na Maiga n b'i bila ka taa fo cɛkɔrɔba in fɛ i bɛ taa ye ɲɛna n'i taara i b'a fɔ k'a ye tafo in don a tɛgɛ la ko marifan cira a tɛgɛ la ko kɛsɛ ma don k'a ka yɔrɔ yirɛ la n'i ye n sutura ala ka n'i sutura bilahi tafo kelen de y'a kɛ n b'a yɔrɔ yirɛ la a bɛ kuri kɛrɛfɛ a ma jan yɛrɛ a n'an ka dugu cɛ tɛ tɛmɛ kilo 5 6 yɛrɛ kan Maiga n b'i bila ka taa cɛkɔrɔba fɛ i b'a yira la mɔden de ye ne ne mɔkɛ ne yɛrɛ mɔkɛ ne ye dɔni tɛ maa bolo dagawuli terikɛ don Maiga dɔni tɛ namara t'a la nɔgɔ t'a la donc kuma la surunyana tafo in mana fɛn tɛ tafo in i bɛ den joli d'a ma fɔlɔ 11 ta walima n'o dɔgɔyara an b'a kɛ 17 ye o fana bɛ se ka kɛ 17 o kɔni o ka ɲi o ye caman ye minɛ 17 nka den kelen o kelen 17,000 kɔni 17,000 n'i b'o sara n'i t'a sara an jɛnɛ ma amen alhamdulillah an ka filanan hakili la o ye manja ye ala k'an bɛ sababa ma Maiga manja ko la Mali kɔnɔ dogolen tɛ an yɛrɛ ye tulu dilan ka di mɔgɔ ma manja la u y'a lafili Maiga fɛn dɔ b'an bolo an b'a labɛn parfum na k'a d'i ma ayi kursa ko ala ka o dɔ ne ma fɔlɔ ne kɔni tɛ taara fili bilahi Maiga i b'a lafili Maiga dɔni bɛ yen anw fɛ miyankala bɛ tulubara dilan k'a d'i ma i b'i sigi k'a lajɛ a bɛ taama n'a yɛrɛ tromperia tɛ dɛ tulubara bɛ taama n'a yɛrɛ sitanɛ bonya kojugu wallahi ala k'an kunnaja Maiga mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ i yɛrɛ bɛ n ka ko kalama arajo ko la mɔgɔ ma dogo bilahi ala ye ne seere dɔw y'u ka tulu mɔ siɲɛ kelen ka taa ɲama sen k'a don bilahi dɔw y'u yɛrɛ t'a lafili ko nin tɛ fɛn ye fiyewu ko mɔgɔ man kan tɛ ka nin utiliser manja fɛ muso kelen bɛ a ko ale y'a ma don kelen cɛ 12 de tugura ale nɔfɛ mɔgɔ 12 a don ale y'a yɛrɛ ɲini o don ale ye tulubara in haramiya o don bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la tulubara bɛ an bolo sira caman fɛ an b'a labɛn bɛɛ tɛ baara sira la an b'a labɛn fana jama yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la
fana siraw be donc mais an bete bara dilamne mo kelen to yo ini che mo sa peu Maiga hala ta do be mon ke tulu de ba ke na ye fen ba fe o bebe ba ni furugulen no ikoro na ye dro furugu bana na ni so ka go ikoro na yo bana hal na soro fenti ku Maiga e muso bi ideme fo ka ta se do mon ka di alai kuma la suna e wo di amajoli ani be de njol da Actuel Média ma sira dama bala na soro bete bara de do mo me fe bete bara ka do tiena le fene musaka ka ta parce que do be ma do watani saba do be ma do fo watani wolumla do rebe mun ka tani be mais ni mo mo ma ko be bete bara la ka do itola be wa wolumla sara ma do Actuel Média tola mais sira flana o be no ambe alla be foroba tola ka kem bete bara kono be se ga di wasaba o kono ni asra fla mun no gara ere Maiga mai bo fonyana alhamdulillah donc parce que adama de ko do avec ni afa msa bete ba fla be maintenant diba so do bo ndo diba so bonyate la ben chugado do e wa wolun flai do e wa sabai aha ni ere mo to wa sabata o jama ka manjai ma do fon o beje na fo fe mun be la be nyon fe wa wolun la tan ka kerengere ire togola kuma la surena la ben kaltif flai ka la be ere kelen togola kerengere nyana jebe ki kanu walma ya daba ni mo do cela kama bi kanu walma ka labe be c'est-à-dire ka labe nyon fe laben kaltif la do tekele ni kerengere na ka labe ni ere togoy walma ni labe na be togola o tekele donc be togola ta halisa o tulu do be ambola no o chama be no halbi do e do sala donc o ka gele klega bo gabe mo tan duro mo dama ma do sala ka gele o bien mais kuma la sura bete bara ye fly mais fla bebe labe jamata labe ka sura ke bete bara kono no isra bara o wa sabai mais mun be labe kerengere nyana yere to labe wa wolom la sara ko alhamdulillah mais ni alla bena Maiga ala ka me so wama adama den ko do amba be ke kele amsiga ni tan wolom la amsiga tan wolom la ta lela ambe a kerengere na tai amsa ka mo wolum la tawla ko mo daga cha ame mo tanta wa sawata na wala to ga nyuma ala ka meso ala kira ka sawana we gazige ambe emission kunja woni ngalla Maiga alhamdulillah gazige ko la maliko na ndo golenta ala gazige fene sira ka cha abamulo la turla nasi sirafe abamulo qur'ana na yiri sirafe qur'ana sirafe ni yiri abamulo fana yiri yere ganza sirafe Maiga kana bla nasi wosulan onanyo na chama gazige ko sirafe tien yere la me fem la gaze ko yere sirafe wulballa am bisa ka wusulay parce que wusulan ba molo Maiga to mandola na to ra kadima dro sadirin ta do mana fo choko mana kwa gaze ko kono fansa bano Maiga dugu jaranya wusuma war soro kono billahi wa matala ala woso wuda ma yirila na ya labe kadima ka fo ko ta ala beso wusulan mo be no munu ba do jamana kono be na san wa yirga wala billahi mais yiri la don dama de la benno ana kilisina nashiwo ka faranyo ka labe ka wusulay mena Doni labe ka dima yere bena laje bamano nyuma na ko bamano nyuma la ikuma ka di fenga yere be mundo ni kelen layru tara nya layru di yere ma mena kelen di yere be ma yani ka di mo ma yere ka ese alhamdulillah wa jalamin parce bamano ba fo genetique ko do adama de kana dendo ka ko do yere la wallahi Maiga wusula no de ka diamota wani nashi fena ka diamota aywa tuma kadia flala ante don ta flabela ala ka so comme maro songo te kili ame kelenta ko nataw kachao ame kelenta mun ka de yere ko swazi bon an usulanta alhamdulillah ala ka me so mama wusulana nala sona ame ota am sega mo dama taw fena na Maiga o fena peru be nyonya qualité to be mala be wa kelenta bala wa flata bala wa sabata bala do yere be mun ka chani be Maiga c'est dobe no musala wa kelenta o quantité ko be ocha musala la wa flata be sura la wa sabata be sura la mo fena be wa flata o fena be chugala wa sabata fena be chugala mais bi fa nga mun labbe nere kon be fa ga mun labbe chena nte fa ga jigi wa sabata duguma lela ali mana kele mbe wusu mana ni kele mun be ka Doni ta ka wusu nte fa ga jiga duguma Allahu akbar parce que mba do me fa ga bara mun ke do wina glan spécialement Actuel Média émission ko fe spécialement Actuel Média émission ko fa ka yira mo la ko jana fambe yiri la ka sura makeni frakeli yere damay alhamdulillah ka jana fambe yiri la ka sura dama deme to de ko na yiri bi bodde ko kono o kama mbake
parce que bamanan fa diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an sa wa diɲɛ bɛɛ de kulo b'an na wa ni ala sɔnna mɔgɔ mɔgɔ bɛ a ta Maiga o bɛ tila ka bonya segiw k'i ye kelen kelen i n'a fɔ anniversaire la wallahi anniversaire la o ye mɔgɔ ye wallahi bonya ala k'an bɛ sababa ma bamanan b'o de fɔ nin layidu dama dama an y'o ta ye wusulan fɛnɛ an b'a lajɛ Maiga hali ni sera ka mɔgɔ 41 sɔrɔ an b'o ta wusulan na mɔgɔ 41 o cayara dɛ mɔgɔ 41 ta mais n'i y'a kelen kelen tɔgɔ ta i bɛ jija k'a sɛbɛn ka kɛ lisi fɛnɛ a bɛɛ fɛnɛ bɛ tila ka bonya masegi k'i ye kelen kelen parce que bamanan b'o mɔgɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ n'olu y'a appel kɛ u kelen don nka i b'a sɔrɔ u b'a fɔ k'olu mago bɛ den 5 la o bɛ den 5 wari sara yala o bɛ daga wa bon o bɛ bɛn Maiga mɔgɔ yɛrɛ bɛ yan nɔ minnu bɛna wusulan ta den 3 den 4 den 5 billahi parce que tellement o b'a dɔn o tɛ fɛ a ka baw ma o b'a ta k'a bila mais a dɔw fana n'i m'a bila ka ɲɛ a bɛ tunun fana fara t'a la dɛ parce que i mago b'a la mɔgɔ wɛrɛ mako fɛn wɛrɛ mako b'a la dɔw tɛ fɛ a ka ban dɔw tɛ fɛ a ka ban o b'a ta ka caya ne ka wusulan den kelen i bɛ taa sɔrɔ a ma ca ko ye mais a dɔw bɛ Maiga a dɔw bɛ se ka kalo 6 7 kɛ dɔw bolo misala la yɔrɔ kɔni ni man ca yɔrɔ ni man ca dɛ a filɛ mais tuma dɔw la nin bɛ se ka kalo 7 kalo 8 kɛ dɔw bolo fo san 1 parce que a woso Maiga bɛ wari minɛ o kɔni fara t'a la olu yɛrɛ dɔw yɛrɛ tɛ sɔn k'a utiliser fo ni gɛlɛya y'o minɛ tellement o b'a dɔn mais baara bɛɛ n'a tɛmɛ sira de don ne yɛrɛ ka so mɔmɛ bɛɛ wosolan foyi yɛrɛ tɛ ani nin kelen tɛ bi mais bayan wari min filɛ sanfɛ ne ye nin fa ala tɛ dɔgɔkun 2 bɔ fɔlɔ a filɛ sanfɛ bayan wari donc kuma lasurunya adamaden ko de don wusulan mana fɛn tɛ an b'o layiru di a ye maa 41 ta ni ala sɔnna ma ala k'an bɛ sababa ma ye kumakan dɔ fɔ an tɛmɛna kan mana kɛ cogo cogo a bɛ se ka kɛ e bɛ ɲɛna ne bɛ ɲɛna mais mɔgɔw tɛ ɲɛna i ye laturuden 2 fɔ i b'a teliya an ka kumaw ka teliya la ka sɔrɔ ka kuma bila a kana kɛ layiru lankolon ye laturuden fɔlɔ hakili taga mun na kɛnɛ nin kan sisan o ye laturu so fɔlɔ yɛrɛ n'o ye seju ye a filanan o ye laturu so 10nan ye n'i ma fili ma ɲina n'o ye masa Solomana an ka dumuni fɔw fɛ ni diyara kosɛbɛ i yɛrɛ dan sɔgɔ ni ko laturu so fɔlɔ n'o ye seju ye n bɛ fayida kelen di ma a la Maiga tɛ wuli dɛ Maiga n'i mago bɛ dawula fana na a fana bɛ dawula di mɔgɔ ma mɔgɔ k'i kanu i bɛ laturu seju nasi bɔ 55 ni 500 ni 55 i bɛna zɛrɛ nin jɛ kuru 5 ɲini i b'a bɔ ntɛnɛ sɔgɔma walima alamisa sɔgɔma Maiga ni worojɛ den 5 ani bagijɛ mètre 1 ani bɔgɔdaga kura 1 n'a datugula Maiga ni zɛrɛ nin jɛ kuru 5 bɔ ntɛnɛ sɔgɔma i bɛna laturuden nasi in ta i bɛ ji i y'a bɔ kɔlɔn na i ye baji sɔrɔ i ye worobinɛ ji sɔrɔ a bɛɛ ka kan i bɛna yiri ninnu kɛ daga worojɛ den 5 in bila daga jukɔrɔ ka yiri den 5 in d'a kan n'o ye zɛrɛnjɛ den 5 ye Maiga i bɛ sɔrɔ ka ji k'a kan Maiga i bɛ sɔrɔ ka nasi in ta k'a yɛlɛma sanfɛ i bɛ bagijɛ in ta k'a da sanfɛ ka sɔrɔ a datugulan d'a kan Maiga n b'a ɲini fɛ nin datugu tile 7 billahi a ka bon ka kalli ma n'i y'a dɔɔni ko Maiga tile 5 kɔnɔna na i b'i yɛrɛ ɲini kanu bolo dawula manja a i b'i yɛrɛ ɲini a bolo mais Maiga i b'a dɔn fɛn kelen mun b'a la o de y'a goya ne n'i y'a ye hali ne tɛ sɔn k'a dilan yan nɔ i b'a dɔn n'i y'a dɔn daga don mɔgɔ hali n'i y'a dɔn a la ko 1,000,000 n'a tigi ko n bɛ taa so ka taa 1,000,000 ta ka na n'a bɔra i fɛ billahi hali n'a sɔrɔ mɛlɛkɛ don a tɛ segin ayi o farati n'a ye ja bolo a tɛ se ka segin sa mais o kɔni o ye janfa direct de o de kama n bɛ taa ka na n'i ka wari ye a ye diɲɛ kɔnɔ a tɛ ye donc o ye n'i y'a d'a ma ye a ko k'an ta n bɛ taa ka na a ye kɔnɔ o banna a tɛ na a y'a bada lezi n'i b'a labɛn a labɛn i yɛrɛ walima ni mun nana i ka sarti mun a k'a bɛɛ dafalen d'i ma i ka sɔrɔ k'a labɛn sinon n'a kɔni taara n bɛ taa ka na hali i yɛrɛ den n'a ko i ma n bɛ taa ka na hali n'a sɔrɔ i den bɛɛ i dalen bɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan a tɛ ye ko dɔ bɛ don a sen kɔrɔ ayi a tɛ ye Maiga a tɛ ye ayiwa kuma surunyana an man teli an bɛ kuma masa Solomana kan alhamdulilayi masa Solomana ye laturu barikama don laturuden min don a bɛ masaya kofɔ a bɛ bonya kofɔ wa a bɛ ko dayɛlɛ kosɛbɛ masa Solomana n bɛna fayida fitinin d'i ma sɛbɛnden sira de don i b'a sɛbɛn papiye jɛma kan 66 garisɛgɛ sira don a ka bon kosɛbɛ wa a bɛ bonya lase mɔgɔ ma wa a bɛ kanu lase mɔgɔ ma surtout an ka tinitigiw yɛrɛ a ka ɲi olu bolo kojugu n'i y'a sɛbɛn 66 papiye sanfɛ i bɛ sɔrɔ i bɛ mun kɛ i bɛna zira la dɔɔni dɔɔni bɔ alamisa sɔgɔmada fɛ ani sunsunifin la dɔɔni dɔɔni Maiga nin ye manamana fɛn tɛ koyi billahi ala ye ne sere ne nin di don dɔ la radio sanfɛ docteur dɔ bɛ a ko ale y'a ta don min na ale jɔra la n'a ka jama ka dɔgɔtɔrɔso da la ka sɔrɔ tuma dɔ ale tun bɛ se ka kalo joli kɛ mɔgɔ tɛ na
Maiga i bɛ 66 sɛbɛn papier sanfɛ ka zira ladɔn bɔ alamisa sɔgɔma ni sunsunfin ladɔn alamisa sɔgɔma i bɛna sanumugu ni warijamugu dɔɔni ani majamugu dɔɔni i b'o kɛ a kɔnɔ Maiga sɛbɛnnafɛn de b'i bolo tan wallahi ka sɔrɔ i ma segin a nɔfɛ Maiga ni amina ni gari cɛ saba jɛma bilenman finman i bɛna sɛbɛndennin kuru yiriladɔn mugu dɔɔni bɛ k'a la ka sanumugu k'a la ka warijamugu k'a la ka sɔrɔ k'a kuru ka kɛ sɛbɛnden kelen i bɛ sɔrɔ ka gari cɛ saba kɛ k'a meleke Maiga i bɛ taa n'a i b'a to golo dama dama bɛ yen i bɛ se k'a to suru golo la o bɛ bɛn i bɛ se k'a to miniyan golo la o bɛ bɛn Maiga i bɛ se k'a to hali golo i n'a fɔ musala la dunu gosilen faralen jɛmɛ walima o n'a ɲɔgɔnnaw dunu n'i ye nin golo dɔɔni sɔrɔ k'a to a la n'i ye nin sɛbɛnden kelen bila i kun bilahi Maiga n b'a kɛ cogo di Ala kɔni b'i haramaya ka bɔ o ma i bɛ jama sɔrɔ n'i tɛ jama sɔrɔ wa Maiga i bɛ bonya sɔrɔ wa i bɛ kanu sɔrɔ wa mɔgɔw b'i kanu bɛ tugu i la Maiga ni mɔgɔw y'i kanu b'i sɔn ni n'Ala sɔnna jija ni ye masa Solomana jansa ye ka d'i ma i ka di Actuel Média kanubagaw ma o k'a lajɛ o ko dansɔgɔ ni ko ne bɛ dansigi an ka bi émission na an bɛ mori belebeleba dɔ fɛ bi mun nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin t'a siɲɛ bila kuma an bɛ ɲɔgɔn kalama yɔrɔ caman san ye a ye furaw di anw yɛrɛ ma a ye furaw di jama ma mun y'a ta ka sereya an kun nana bi ka na baroɲɔgɔnya k'a fɛ ka tila tun ka hakilinaw ta laturuko la yiriko la k'a di a filɛbaga n'a kanumɔgɔw ma mɔgɔ a ye fura minnu fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka commande n'a bila en disposition na donc minnu bɛ fɛ ka commande a bɛ se ka weleli kɛ 94 88 90 10 n bɛ segin a kan 94 88 90 10 o ye a ye fɔlɔ minnu kofɔ mɔgɔ bɛ karamɔgɔ daw yɛrɛ la a ye kuma dɔ fɔ i ma mun faamu walima i bɛ fɛ ka laɲini bɛ k'a fɛ anw da ma se mun ma i bɛ se k'a wele 74 60 75 61 a sigilen bɛ Kabalabugu foyer la Sebenikɔrɔ Kabalabugu n hakili la kan kɔni de ko ye an ka émission kuncɛ kuma ye a banna donc k'i hakili la kumakan laban na alhamdulillah minute kelen kɔnɔ i bɛ dugawu kɛ Actuel Média ye dugawu kɛ filɛbaga ni kanubagaw ye alhamdulillah Maiga an b'i yɛrɛ fɔ i ni ci yɛrɛ ye ka Actuel Média baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma ka i yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn fɔ Maiga an ka foli b'a fana ye a kɛra Maiga alhamdulillah Ala k'an bɛ sɔgɔma inshallah vraiment an ka foli b'a ye Maiga kuma la surana an bɛ ladili fitinin mun di kanubaw ni lamɛnnikɛlaw ma o ka fɛn ninnu labaara cogo la o de ka d'an ye parce que dɔnni tɛ k'a fɔ ko kuma ka di n da ye hakili la jama min bɛ kɛnɛma sa ye Maiga yɛrɛ b'o seereya mais adamaden ko de don nin bɛɛ ye c'est-à-dire que dɛmɛ sira dɔ de ye ka ɲɛsin an kanubaw ma n'an sinjiw ma ani an ye layidu min di an ni Ala cɛla la an b'an balimaw dɛmɛ o kama ani kana bɛn e yɛrɛ ka cɛsiri ni ka wulikajɔ ma donc jɛnɛtigɛ ko bɛɛ ye sababuyaw de ye donc kuma la suran an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka tila ka ɲini Ala fɛ fɛn minnu dira kanubaw ma Ala ka barika don a la n'o y'a kɛ mais ka fɛn minnu fɛnɛ fɔra o kana to kɔ dɛ n'o y'o to kɔ a ka ca Ala fɛ don min na o bɛɛ bɛ nimisa parce que bonyamasegiw mana daminɛ n'i m'a sɔrɔ tuma dɔ la i ta bɛ k'a la nimisa ye donc Ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ ma Maiga alhamdulillah komi bamananw ɲuman bɛɛ n'i kɛcogo de don kuma la suranna ka kuma ɲɔngiriya ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mori den n'a ba soma den n'a ba donso den n'a ba kana bila karamɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ an n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ an b'u bɛɛ fo halisa u ka hakili to jamana na Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen Ala kira kanu kosɔn salli ala rasul inshallah Ala ka dugawu minɛ voilà an foli bɛ bɛɛ lajɛlen nin bɛ dan sigi an b'a fɔ aw kan bɛn ni Ala sɔnna émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ